Balimao Al-Nokma, très urgent. Balimao Bié, samedi 24 janvier 2026. Balima Malion, ala sago au sago, kodo kara Mali kono, akara jigila tegedi. Malion, information follow baby. Information saba de baby. Information follow. Asimi Gota Fleka Morodo de nommé Mali Sanunko la kasoro ministère des mines bende. Atra posu krouawere créé tuguni kata do faranga budget kan tuguni. O wakati kele karibirango problème fana be ko fi kata diga moto vignette de. C'est-à-dire que on le ba fiena, on le dondo de dema e kan na karibiranta domina. Ambola tuguni ugo ko warba be ka soro ko min doro bambolo malika contrat mali be ka war soro bi o wakati kele o be ka ta war juruta Asimi Gota tara milliard biduru ani duru de juruta aore afle ko juruta et fengala comment on appelle là et ou ka moi là Asimi fe ka ta juruta udu ko war bende mo be ka ta juruta ugo ko lichon war be ka do ko budget kai mali be ka avancer o lu fe ka ta juruta to kuni Malion, Asimi Gota John nommé atigi photo flani ko chere to bara ko munjara ko fendo wala ko hilar jara chain photo flani Asimi Gota ni chain do nommé ko hilar jara ay décret bo avec rang de ministre ay ni chain nommé avec rang de ministre à semaine flarola le secteur minier se dote d'un nouveau patron. Le général Asimi Gota nomme M. Hilaire Bébian Diarra, commissaire aux activités minières avec rang de ministre. Ou ministère fla de Kirili. Bon, ni okumala nafa du ministère des mines nassam. Malien beka nadje. Anga jamana na fulu beka taba mana kodla. Ama Asima nomination d'abord de Bereka ya d'abord de wala saka fere. Ayera dombaga ngena ma do mu miseka Mali sanumbe chekana dali malika tabwala. Kasoroka todi Malioma. Ko in segera de folie flagina takana tuta la tatala. Nala chemeka chende fana. Ni sega Malijo. Wallahi billahi asimitisi. Nebe ka kuma fo ateka dala. Et puis ameni bela karibina ere soroli o problème ni. Karibina me soro toko jime o fana fle au nanga jangola je. Afle ne orola Malien bela je ngala je. Mali karibiran kola bi au nanga jangala je. Moto voilà. Le général du commerce, de la consommation et de la concurrence met en place un système de rationnement du carburant dans les stations de vente. Ce dispositif s'appuie sur une application web simple. À chaque ravitaillement, le responsable de la station enregistre la plaque d'immatriculation ou la vignette du client à l'aide d'une photo prise avec un téléphone portable. L'objectif est d'assurer un meilleur suivi des approvisionnements et garantir une distribution plus équitable. Concrètement, un délai d'attente est instauré entre deux ravitaillements. Pour les véhicules légers, ce délai est de 72 heures. Pour les motos, sur présentation de la vignette, il est de 48 heures. Grâce à ce système, les services techniques peuvent suivre le réseau de distribution en temps réel, limiter les achats. C'est-à-dire, au lieu de donner des démons, moto tiki tile fla, ni mobili tani tala karibiranta, faut tile sabatuni, et gat la gaski kana. Au de la kaya malila. Au de koso ngauma. Karibiranko. Boben bela oka vidéo nous beka boko non ko karibiranko ko c'est bon. Si c'est bon, pourquoi obetara à fond? C'est-à-dire, n'a pas mogo ka mobili contrôler, net au contrôle la quoi. Mais ko ni karibirant dire ema. Olu yɛrɛ de bɛ don dɔ choisi e kan ka na don wɛrɛ mun na ko ni mobili la kelen carburant ta ko tile 3 moto la n'i y'a ta ko 48 heures o tile 2 ye où est le sérieux aw ni ala cɛ ne Mali jɔ di aw de bɔra diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko wari bɛ ka sɔrɔ bi a bɛ ka taa wari juru ta bi bon Mali sanu koyi fo ka Mali fo ka san an tɛ taa ɲɛ sɔrɔ Asimi bɛ ka Mali mara cogoya min na Maliyɛnw jamana to be ka dobu ka budget la aya ke ala kama ka Gabon président na je Gabon président mun nango ye farasi mogo yi Gabon président nango farasi mogo do
aya la jabe ka avec bébé ka do ba ka budget la fo Assimi Goïta Assimi be ka do de fara Mali budget ka anga janga name aba ka to quoi mena oroni boka ira la sanno Gabon président en bela jeli nga jeka Gabon président na jefro voilà. Celui qui n'est pas content, il dépose sa démission. Mais oui, c'est clair. La mise sous administration provisoire nous amène à ce qui suit. La revue des salaires et des avantages à la baisse. Celui qui n'est pas content, il dépose sa démission. Voilà. Avec le balade. Pour l'administrateur provisoire, c'est 5 millions. Voilà. Et des avantages plafonnés. Voilà. Au-dessus de ça, vous êtes sanctionné. Voilà. Je ne veux plus entendre des salaires de 10 millions, de 15 millions, voilà. de 20 millions. Voilà. C'est fini. Voilà. Sara munu million tanye. Awo ele mako ke million duruye. Ayo ka sara be jigi. Ni Gabon président di. C'est le président gabonais. Wallahi afleka uka sara de jigita. Aita Burkina capitaine be ka dobu ka sara ula. Assimi Goïta milliard fla o de farla Assimi ka budget ka Mali institution be ka milliard fla faruka. O wakati kele ube ka foko no ko Mali ka ko Mali kara yere tai. O wakati kele ube ka ta waro juruta tubabu bulu. O wakati kele pour que anga carburant soro. Faut le reka dondo fo anga carburant soro domina. Où est le sérieux dans ce pays? Ah ta kala cheke. Ni sebe Mali ameta waro juruta. Milliard biduru ani duru. Kasra ma atebe milliard biduru ka motra milliard biduru nduru juruta. Ubita bedo ka sunguru ba ula san. Nous mes Bob Fagala Wakato Katoube Mali Kanfan Beke Djourouye. Vraiment, c'est la honte. Ni un Gabon président de Angan Tolame. Les généraux ici, même 5 étoiles, personne n'a un salaire de 5 millions. Étonnant, non? On atteint 3 millions quand on a 5 étoiles. Et avec la durée. Et après, vous partez à la retraite. Voilà. Regardez notre vie. On a la tchaïre de généraux ko 5 millions. Awo 3 millions. Ça dit, il faut qu'il y ait dobo mogoka sarala de quoi. Nous ne jumane buga sarala fouille. Malion be segela ko Malion ga munyu me olu be ga do farauka sarauka. Ube galomba tegela dongodo. Kuma tien be fleni. Bon afleka taka ni tien mi nommé ka ken ministère de mine. En ala tien ministère so flaw de Mali kono. Mali sanu ko la pour ka faire ka sanu chouin. Atara mogo were ta ko nommé tuguni ministre place là. C'est Assimi ne bi ken ministre mais etika baraka ale bulu. Ma nyoko président colondé dans l'histoire du Mali. Avec jamana marina fo avec ka sokona marina fo yogoro quoi. C'est-à-dire ne taro ni adamade mamoreli mianga jamana kuna wallahi. Ne kan nga dobe Mali. Mungu mene budo ka fo bela jelenge na odeni. Malien fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka wari ci ngala be Senweb application télécharger photo fle na Senweb application télécharger be ne ka corps promo do urgent 10 € be na ya retay o ko fa baka banque information be do so mo be malla Sénégal Korbar Cameroun abulu ka orange numéro to anu to ko be 40 ka na wari ci ngaba so orange mo na sur place wakato jabe warsa abu war ci drome kala wata sara